Mbadon bio le 23 avril l'année 2022 ka bɛ sɔngɔlo beleba aywa o tile 20 ani 2 ma ka bɛ ala kira ka hijira san 1443 ma aywa an bɛ nin waati na an bɛ Ɲamakɔrɔ Bamako kɔnɔ an bɛ an balimakɛ fɛ yan ani an terikɛ ani an dɛmɛba ani an ka karamɔgɔ n'o ye Imam Maliki So ni jagokɛla don suguba kɔnɔna na a ye an kanu ala kama wa a b'an dɛmɛ ala kama silamɛya dɛmɛni na an y'a kanu kana foli bila a la nin kalo belebeleba in na kana dugawu kɛ a ye ka tila ka dakuruyɛn 2 dugawu don kɛ ani o ladilikan kɛ a ka denbaya sanuman ye an kanuba minnu ani an jɛɲɔgɔn minnu n tulo b'an na yɔrɔ o yɔrɔ la an bɛɛ ka dugawu kɛ ala ka hɛrɛ kɛ an balimakɛ ye n'o ye Maliki So ye Hayidara fana kanubaba don karamɔgɔ Hayidara dɛmɛbaba don k'a ɲini ala fɛ ala ka silamɛya dɛmɛ ala kan ka dɛmɛba ye dakuruyɛn 2 mana sɔrɔ a balimakɛ bolo Sheikh Ali Badara Sangara bɛn'o mɛn n'ala sɔnna. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kasiran ila yawmiddin amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ikhwa fi din. Lamɛw dunya la ka jɛ ka bɛ nanzara kalo tile 23 avril kalo san 2022 san ka bɛ sunkalo belebeleba ye o tile 22 ka bɛ ala kira ka hijira san 1443 an bɛ Bamako an bɛ Ɲamakɔrɔ an bɛ an balimakɛ fɛ yan ani an kanuba an'an dɛmɛba n'o ye Maliki So ye an nana foli kɛ Maliki la ka na dugawu ɲini Maliki fɛ ka tila ka dugawu k'a ye o la an b'a kanu fiyewu ka bɔ an yɛrɛ ka so n'an ma dakuruyɛn 2 fɔ bɛn ɲinini na ani hɛrɛ ɲinini na ani silamɛya sabatili la an yɛrɛ fɛ yan o kama dakuruyɛn 2 an bɛ fɔ o de fɔ hali ni waati ma janya kuma min bɛ fɔ an bɛ fɛ a ka lamɛn fɔlɔ foli bɛ ɲɛsin Imam Maliki yɛrɛ de ma ka koɲuman dɔn ka barika da Maliki So a b'an miiri jigin cɛbaw la minnu tɛmɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya a yɛrɛ tɔgɔ ma Alimami Maliki a b'an miiri jigin o la Alimami Maliki jogo o jogo dɔ bɛ anw ka Maliki So la n'o de ye yɛrɛ dɔgɔya k'a yɛrɛ bɛrɛbɛn ni bɛɛ ye k'a ni bɛɛ kɛɲɛ o tuma o ye jogo min ala kɛra jogoba ye jogo min ye sirifu jogo ye o y'o dɔ ye o kɔfɛ a yɛrɛ kɔrɔkɛ n'o ye Seydina Usumana tɔgɔma ye an b'a fɔ nin kɛnɛ in ka yan ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ o kɔfɛ an balaka minnu sigilen bɛ k'an lamɛn ka tila k'aw fo a ɲini ala fɛ an bɛ du min kɔnɔ du in ala k'a taa ɲɛfɛ bɛn ni kelenya ala k'o sabati nin du in kɔnɔ yan den barikama ala k'a caman don nin du in kɔnɔ ala ka kisi na du in kɔnɔ ala ka taga na du in kɔnɔ ala ka du in kɛ silamɛya du ɲuman ye ala kira bonya kama an karamɔgɔ kama sɔli ala Mustafa n'an bɔra ye an bɛ foli ɲɛsin an ka seyidi ma n'o ye Sharifu El Murshidu da el kitabi wa sunna Sadu Zi Wanda ba madani deni bashi dan di an b'a fo nin kɛnɛ kan ka barika da ka wale ɲuman dɔn nin kɛnɛ kan yan Hayidara ko a ni ce wale du jɔli la Hayidara ko a ni ce wale denw dilanni na k'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'a ni karamɔgɔ ye karamɔgɔ y'an dege silamɛya la ni kuranɛ ye ni hadisa ye ani kɛnɛkanko ye ani sisan a y'an wele bi tafsiri kɔfɛ k'an ka cun tigɛ libaasi min donn'o la yen i bɛ masaya segin ala ma misi 3 de fagara a fɛ silamɛw ye a ka garibu olu dumuni ka baraji yɛrɛ ɲini olu fɛ o karamɔgɔ sugu ni min kɔlɔsi
kalande yɛrɛ ni min kɔlɔsi i tɛ baraji foyi sɔrɔ a yɔrɔ parce que ale bɛ tila ka e dugawu ɲini kun e kan ka min dugawu ɲini o de bɛ kan ka dugawu ɲini e yɛrɛ fɛ ni min kɔlɔsi dɔrɔn baara don dɛ burukala 3,000 ni kɔ an y'o bɛɛ dun k'u ban burukala 3,000 ani misi 3 ka fara yiridenw ni dumuni tɔw kan ka misiri kɔnɔnaw fa ka so fa bɛɛ kɛ mɔgɔ ye n b'a ɲini ala fɛ a y'a dabɔ alijinɛ ko min kama ala k'a don alijinɛ kɔnɔ jugu minnu b'a ni karamɔgɔ la ala k'u dɛsɛ an na n'an bɔra yen dakuruyɛn 2 an b'o d'a ma a balimakɛ a n'a denkɛ n'a ka garibukɛ ani sangare bon an bɛ kalo min na n'o ye sunkalo ye sunkalo ye kaloba ye bonya kalo don karama kalo don sun yɛrɛ de tɔgɔ ye ko entraînement komi an delila k'o fɔ an ɲɛna yan sunkalo ye entraînement kalo de ye k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ fɛn dagalen la ko n'an sera ka diɲɛ dagalen kɔ tile 30 ko saa kalo 11 la ko fɛn min tɔgɔ ko haramu ko ni ala ko k'o dabila k'o bɛ nɔgɔya an ma sunkalo ye kaloba ye bonya kalo don sunkalo jaabi tɛ sɔrɔ sunkalo yɛrɛ la sun donkun ye jɔn k'i yɛrɛ minɛ jisuma mini bi bɛn ko k'o dabila e yɛrɛ furuɲɔgɔn de y'i ta ye ko k'o dabila tilegan fɛ mais o tuma sun yɛrɛ ye mun ye jɛnɛya dabili kalo tɛ dɛ sun de ye ka fɛn ɲuman yɛrɛ dabila ko pour que fɛn jugu minnu bɛ yen ni ala t'u fɛ kalo tɔ 11 la o dabili ka se ka nɔgɔya an bolo o tuma sun yɛrɛ ye mun ye yɛrɛ minɛ ka bɔ fɛn dagalen la sun ye entraînement de ye o tuma an b'a ɲini silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ an ka sunkalo ko kana kɛ gansan ye an bɛ tile kɛ kɔngɔ na ka tile kɛ jimilɔkɔ la ni sunkalo sara aw mɔgɔ 2 min bɛ cɛ kelen kun bɛnbaliya nana aw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ k'a ka su ma ɲa ni sunkalo sara e ye dabali jugu kɛ ka t'o don dɔ ka baarakɛyɔrɔ la k'a ka baara tiɲɛ o kɔrɔ k'e ka sunkalo ma ɲa ni sunkalo sara k'e to dabali jugu la o kɔrɔ k'e ka sunkalo ma ɲɛ sunkalo salen kɔfɛ e mago t'i bangebaaw la e ka su ma ɲɛ parce que ni su ɲɛna su de kan ka an yɛrɛ minɛ ka bɔ haramu na parce que su ye ka halala dabila ko pour que haramu dabilali ka nɔgɔya silamɛw bolo o tuma o la sunkalo salen kɔfɛ f'a ka dɔn ko kalo dɔ tɛmɛna min ye anw entraînement k'an bila ɲuman sira fɛ an ka sinji tugu an ka balimaya dɔn an ka sinjiya dɔn an k'a dɔn ko nin dugukolo ye nkan d'an ma a bɛ ban don dɔ sungurubaya bɛ ban kamanimaya bɛ ban fandaya bɛ ban faamaya bɛ ban moriya bɛ ban karamɔgɔya bɛ ban waritigiya bɛ ban dɛsɛ bɛ ban ba yɛrɛ bɛ ban a to bɛ to ala kelen ye don dɔ an bɛ taa ka nin bɛɛ to yan muso ninnu ko tɛ yan don dɔ i b'i kɔ dɔw la walahi o tuma i laban ye yɔrɔ min ye yanni i ka se i malolen ala ko k'a dabila a dabila ala ko k'a kɛ o la an y'a kanu alakiraba sallallahu alaihi wasallam a ye fɛn 5 fɔ fɛn 5 ko jogo 5 ye wajibi ye cɛ kan o jogo 5 ye wajibi ye muso kan furu sira fɛ n y'a kanu k'o fɔ a bɛ fɔ o de ma ko jogo 5 min bɛ falen wale cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ n'o kelen o kelen ye aw jɛ k'a to furu la o y'a ka furu barika bannen ye wa a bɛ den o den sɔrɔ o bɛɛ ye furu ye tant que o jɔ y'a jɛ fo k'o dafa mɔgɔ kunnandi ye mɔgɔ de ye n'a fili fɔra a ye a bɛ segin a kɔ ala kira ko cogo di fɛn 5 a fɛn 5 fɔlɔ a ko furukɛ ni furumuso n'a bɛ furu la ko a fɔlɔ ko a ka ɲɔgɔn kanu ko ni kanu ye aw jɛ n'a ma kɛ ɲɔgɔn fɛ a tɛ foyi sɔrɔ furu la diɲɛ na mɔgɔw bɛ kɛ min fɛ a ma la ka a y'a jɛ minɛ kosɛbɛ kanu muso kan ka k'a cɛ fɛ wa cɛ kan ka k'a muso fɛ furu la n'a ma kɛ ɲɔgɔn fɛ a tɛ den foyi sɔrɔ diɲɛ na mɔgɔw bɛ kɛ den min fɛ a bɛ den o den n'a ma ka go a tila bɛɛ ye fa min ni ba min tɛ ɲɔgɔn fɛ den a b'a jalo kanu na kanu ye fɛnba de ye furu la an ka ɲɔgɔn kanu bon a b'o cogo la fana ni cɛ min y'a ka muso kanu mais muso banna ka cɛ kanu ni ala ye den o den d'a ma o den bɛɛ bɛ fa kanu nka denw tɛ ba kanu sabu ko ba kun tɛ fa kanubaga ye den ninnu mina c'est à dire den minnu bɛ sɔrɔ an fɛ furu la den ninnu de tɔgɔ ye ko kiritigɛla
denw mina kiri tigɛ ani ɲɔgɔn cɛ de an b'a ye diɲɛlabaa den bɛɛ bɛ boli fa nɔfɛ u si mago tɛ ba la dɔwɛrɛ tɛ o e b'i muso fɛ cɛ o mɛ muso tɛ e fɛ den bɛɛ bɛ k'i fɛ mɛ o ti kɛ ba fɛ a y'a janto kanu ni kanu tɛ yen dɔrɔn furu tɛ yen o tuma muso i y'i fa bila min kama e ma se ka k'o fɛ i y'i ba bila min kama i ba belebeleba e ma se ka k'o tigi fɛ ne t'a dɔn nafa jumɛn b'i sigi la bilen bɔn cɛ i y'i si bɛɛ kɛ ka wari min ɲini ka t'o kɛ ka muso furu ka n'i ka so k'i furumuso e ma se ka k'o muso fɛ o kabako de ye o tuma k'a ɲini furuɲɔgɔn fila bɛɛ fɛ an bɛɛ an ka kɛ an ka denbaya fɛ an ka denbaya ka kan fɛ n'an kɛra ɲɔgɔn fɛ furu kɔnɔ ala bɛ barika don an ka furu la bon n'an ye den min sɔrɔ o bɛ kɛ barika di ye yarabi ala ka kanu sabati an ni ɲɔgɔn cɛ a kuma filanan min ye wajibi ye cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ a filanan o de ye danaya ye muso ka da cɛ la cɛ ka da muso la mɛ danaya t'an ka furu la bi o la den bɛɛ kɛra danaya bali dama dama ye danaya tɛ furu o furu la a tɛ foyi sɔrɔ diɲɛ na mɔgɔw bɛ damina muso min ni cɛ min dalen ɲɔgɔn na olu den n'a kɛra faama ye n'a dara la a b'a janfa n'a kɛra mori ye n'a dara la a b'a janfa n'a kɛra alimami ye n'a dara la a b'a janfa n'a kɛra wajulikɛla ye n'a dara la a b'a janfa muso min ni cɛ min dalen ɲɔgɔn na olu tɛ foyi sɔrɔ diɲɛ na fɛn min ye danaya fɛn ye a ye to an ka da ɲɔgɔn na furu la an ka da ɲɔgɔn na muso kana cɛ sɔgɔbɛ muso cɛ sɔgɔbɛ ma ɲi la muso cɛ ka telefɔni kan'o ta k'i bɛ don a kɔnɔ o t'i ka baara ye muso cɛ ka appel ninnu kan'o contrôler o t'i ka baara ye muso walayi da cɛ la kana sɔgɔbɛ muso o muso bɛ cɛ sɔgɔbɛ ala t'i fɛ bɔn cɛ o cɛ fana bɛ yen n'o danda muso la i tɛ foyi sɔrɔ diɲɛ na danaya bɛ da min kan an kana ɲɔgɔn sɔgɔbɛ kuranɛ ko ten ne tɛmɛ dɔ bɛ hakilina dɔ d'e ma sisan cɛ dɔ bɛ yen ale ka baara kun ye donsoya ye a bɛ mugu ci c'est-à-dire n mago tɛ maana na n mago bɛ hakilitigiw ka nin yɔrɔ in lamɛn fɛ cɛ bɔra a ka so dɔrɔn k'a bɛ taa kungo kɔnɔ ni marifa ye muso y'i dɛn ka tugu cɛ kɔ a bɛ ka n ka cɛ suruku taama mɛ cɛ t'a kalama ko a muso b'a kɔ cɛ nana sogo dɔ ye cɛ y'i da disi kan ni marifa ye cɛ b'i sama duguma komi sa ni marifa ye cɛ nana mugu ci sogo in na sogo binna cɛ y'i kɔfilɛ cɛ y'a muso jɔlen a kɔfɛ cɛ ni muso taara sogo in da u y'a sɔrɔ da wɛrɛ bɛ sogo in na min tɛ kisɛ da ye c'est-à-dire kisɛ da b'a la mɛ da kɔrɔ b'a la min tɛ kisɛ da ye u ye sogo in kantigɛ u nana n'a ye so kuma in lamɛn nɔfɛ n mago tɛ maana na muso in nana sogo in dɔɔni tigɛ k'a di wulu ma fɔlɔ komi da tun b'a la o t'olu ka da ye u sigara a la a ye sogo dɔɔni tigɛ k'a di wulu ma ka sɔrɔ k'a tɔ labɛn k'i sigi wulu kɛlen ka sogo dun miniti 30 a y'a ye foyi tɛ kɛ wulu la a sɔrɔla ka sogo labɛn a n'a cɛ fila ye sogo dun ɲɔgɔn fɛ tuma min u b'u tɛgɛ ko sisan denmisɛnnin dɔ bolila ka na ko mama ko wulu salen bɛ da la k'a da bɛ ka kan na k'an ka wulu sara k'a da bɛ ka kan ne o kɛra min kɛ bɛɛ y'a dɔn sa sogo in kɔnɔ kojugu b'a la muso ni cɛ bɛɛ y'i ɲɛ waga ɲɔgɔn na sa o ɲɔgɔn filɛ o kɛra min kɛ muso ko cɛ ma ko ne furukɛ ala ko an ka da ɲɔgɔn na ala ko an kana ɲɔgɔn janfa mɛ ne y'i janfa an bɛna sa sisan yanni ne ka sa n bɛna janfa in ɲɛ f'i ye ka yafa ɲini fɛ walasa an ka don alijinɛ kɔnɔ muso ko cɛ ma a ko i k'a dɔn den 7 min bɛ ne bolo furu kɔnɔ yan n'i ko i denw don i bɛ yafa ma ala kama i den dugu i sigiɲɔgɔnkɛ den y'a bɛɛ ye den 7 min bɛ ne bolo furu la yan i ta t'u ye cɛ min ka du nɔrɔ min ka du la o de den y'a bɛɛ ye i bɛ yafa ma o kɛra min kɛ o la kɛ cɛ yɛrɛ ka dimi cɛ ma dimi koyi cɛ ko muso ma o a ko i yɛrɛ bɛ yafa ma han ko depuis ala ka n da ne ma muso fila gɛlɛya diɲɛ kɔnɔ ni i ba tɛ i ba kamalen de ye ne ye hali sɔrɔ e yɛrɛ woloba
o kuma n'a ma ɲa k'an bɛna taa lahara an k'a bɛɛ fɔ bado ala fana y'a kɛ u ka saya ma bɔ fiyewu ala ma sɔn u ka fa fiyewu mais u ka furu tiɲɛna mais mɔgɔ bɛ mun na o de ye danaya cɛ de kan ka da muso la muso kan ka da cɛ la wa abada muso man ka cɛ sɔgɔbɛ muso o muso bɛ ɲini ka cɛ lebu bɔrɔtɔ ala bɛ lebu bange la diɲɛ na i tɛ se ka min bari fiyewu a ye sabali dɛ cɛ lebula man ɲi muso a ye sabali kow bɛ aw de bolo walahi i b'anw ye suguba in kɔnɔ i b'an ye diɲɛ giri la i b'an ye gudɔrɔnw sanfɛ an bɛ motow sanfɛ an bɛ mobiliw kɔnɔ baw barikaw de bɛ taa n'an ye ni kuranɛ cɛ a y'a dabila a y'a to a ye sabali a bɛɛ kun ye cɛnin min sigilen filɛ i sen kan a bɛɛ kun ye dennin min filɛ i sen kan a bɛɛ kun ye garisɛgɛ min b'i kɔnɔbara la pour o ka na kɛ dagaden ye ka bila diɲɛ na sabali muso si tɛ tanu ko muso in sera cɛ la ko a den bɛ kɛ maa ɲuman ye a ye sabali muso a ye sabali mais muso ka sabali yɛrɛ ni muɲu o de bɛ den barika mais sabali ni muɲu yɛrɛ tɛ kuma kelen ye n delila k'o fɔ muɲu kɔrɔ ye mɔgɔ min y'a da de a bɛ fɔ o de ma muɲu mais sabali de ye mɔgɔ min y'a fara ka tila ka mɔgɔya kɛ a bɛ fɔ o de ma ɛsɔbiri bon ala ko alijini mɔgɔ minnu bɛ don a kɔnɔ sabalijɔnw de b'a la parce que tuma min na ni ala ye kuranɛ a y'a fɔ ala kira ye ala ko ila lezina amanu wa amilu solihatin wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bil sabri tuma min na ni ala y'i kali a ka kuranɛ na ka jarimɛdenw kofɔ ka bɛɛ fɔ ko bɛɛ filila bɛɛ bɔnɛna a ko de ko ila lezina amanu fo n'a kɛra mɔgɔ de mɔgɔ minnu siranna ala ɲɛ ka baara ɲuman kɛ ka mɔgɔw yamaruya ni tiɲɛ ye ani sabali a ye sabali walayi muso n'a sabali la a bɛ ɲɛ mais n'a ma sabali an n'a ye yan e tɛ se k'i cɛ valeur dɔn abada fo cɛ su dalen i bɛ sɔrɔ k'i jɔ ko dagabana taara da dagatɔ n'o kɛra an ka karamɔgɔ nafigi dɔw fana bɛ muso wele ko cɛ sara na duwa ka i ka yafa ɲini an fɛ ko e de ta ka gɛlɛn na yafa ɲini cɛ fɛ ni karamɔgɔ fɛn o fɛn y'a nɛgɛ ko ka yafa ɲini cɛ fɛ a salen karamɔgɔ ye nkalon tigɛ wa daga bɛ karamɔgɔ kan daga bɛ muso in kan yafa bɛ ɲini cɛ fɛ a balolen de mais sɔnjɛ ye cɛ faga i ye cɛ tɔɲɔ k'a faga ka dilan tigɛ cɛ la k'a faga k'a da jugu ma k'a faga k'a ka du ta k'a tura kun kan k'a faga ka wale den wɛrɛ don a ka du kɔnɔ min t'a den ye k'a janfa o salen sɔnjɛ fɛ ni karamɔgɔ nafigi min b'i kana yafa ɲini o su fɛ bon su kɔni tɛ se ka fɛn kɛ mais ni su bɛ se ka fɛn kɛ i b'a jarimɛden tigɛ ni bere ye fo jarimɛ kɔrɔ parce que mɔgɔ bɛ yafa ɲini mɔgɔ fɛ ɲɛnama de an ka da ɲɔgɔn na danaya tɛ yen o de la danaya tɛ yen o kosɔn hali n'an ka mali faama min nana fanga kunna ni mɔgɔw daw mara a bɛ mɔgɔw janfa parce que muso min ni cɛ min nanen ɲɔgɔn olu tɛ den sɔrɔ diɲɛ na k'o tɛ mɔgɔw janfa a mana kɛ n'importe hali n'a kɛra wajuli kɛra a bɛ mɔgɔw janfa n'a kɛra faama ye faama janfanci don n'a kɛra commerçant ye a bɛ kɛ janfanci ye parce que ba ni fa olu ye ɲɔgɔn janfa an ka da ɲɔgɔn na o kɔfɛ fɛn duuru min ye wajibi ye cɛ ni muso kan a sabanan o de ye hinɛ ye ko cɛ ni muso ka hinɛ ɲɔgɔn na hinɛ tɛ furu o furu la ala t'o la hinɛ tɛ furu o furu la aw tɛ foyi sɔrɔ o la ni bandi tɛ bandi les bandits armés bandi mɔgɔ fagalaw janfanciw cɛnnikɛlaw binganikɛlaw i bɛ mɔgɔ minnu ye ka juru da mɔgɔw ye k'u faga ka moto 200 moto ni minɛw la e yɛrɛ bɛ kabako ye a bɛ se ka kɛ cogo di ɔhɔ a bɛ kɛ cogo min tuma dɔw la dɔrɔgu b'a kɛ mais dɔrɔgu ko tɛ n bɛ mɔgɔ bila dɔrɔgu ta la ka se nin kisa ma muso min ni cɛ min tɛ hinɛ ɲɔgɔn na olu de ye bandi ye hinɛ tɛ furu la bi muso tɛ cɛ fɛ hinɛ tɛ yen cɛ tɛ muso fɛ hinɛ tɛ yen muso b'a fɔ a man kɛnɛ cɛ mɔgɔ t'a la nin bɛɛ la e ko ala mais i ka so kɔnɔ hali i ka saga jigi n'o kɔnɔ tora dɔrɔn a bɛ kunbileni bila o kɔnɔ mais muso ko a man kɛnɛ e mago ma jɔ o la
ala t'i fɛ non muso b'a fɔ cɛ ye ka mangɛnɛ an ka cɛ dɔw n'u kuma n'i fɛ u b'a fɔ de e yɛrɛ ye o ye mangɛnɛ i fɛn dɔɔni mais bana t'o ye ala kira ko ni foyi t'i bolo ni muso ka kunkolo b'a dimi hali ka n'i tɛgɛ da kunkolo la a bɛ nɔgɔya sisan n bɛ dugawu k'a la i hakili sigi a bɛ nɔgɔya sisan k'a sɔrɔ i ma foyi kɛ k'o bɛ kunkolodimi furakɛ mais anw ka cɛw tɛ sɔn u tɛ sɔn bon cɛ o cɛ diɲɛ na n'i y'i kɔ don i ka denbaya ma ala b'a ka hɛrɛ bɛɛ kɔ don i ma balo ni masiba a bɛ jigin kan ni dɔ bɔra dɔ bɛ na mori tɛ se k'a kunbɛn hali n'u ye kuranɛ to k'i don a kɔnɔ ala b'i bɔ a kɔnɔ ka masiba jigin kan ala m'o tɛ mɔgɔ la denbaya tugu a ye hinɛ denbaya la ala ye aw de di aw ma hinɛ ani makari ala ye aw de kalifa anw na cɛw k'a dɔn ko ala ye muso hinɛ kalifa i la ala ka kalifa dɔ a bɛ ɲininka lahara wa cɛ o cɛ ma hinɛ i muso la i denmuso tɛ lafiya cɛla sigiyɔrɔ la non hali n'a dira président ma ni kuranɛ cɛ a ka fanga bɛ ci a bɛ laban foro la a bɛ tɛ se k'a dayirimɛ sɔrɔ parce que e ye waliden ta k'a tɔɲɔ ala tɛ hɛrɛ k'e ye i tɛ se ka waliden ci k'e ka du jɔ a tɛ se ka kɛ o tuma a b'o cogo la fana muso mɔgɔ tɛ cɛ la muso tɛ hinɛ cɛ la muso tɛ makari cɛ la muso mɔgɔ tɛ cɛ somɔgɔw la cɛ bangebaaw cɛ faw cɛ baw cɛ kɔrɔw cɛ dɔgɔninw muso t'u fɛ e ko ne kelen ye mun ye ne tɛ foyi ye yiriba sutura yirimisɛnninw ye muso taa cɛ somɔgɔw fɛ muso jugu don an ka kalali kɛ an kana farali kɛ muso an ka hinɛ cɛ la ala ye e fana cɛ kalifa e de la i bɛ ɲininka fɛn o fɛn bɛ don cɛ kɔnɔ dumuni na i bɛ ɲininka bɛɛ la parce que foyi man ka don cɛ kɔnɔ muso tɛ min kalama muso de b'a sɛgɛsɛgɛ ka don a kɔnɔ muso de b'a ka finiw sɛgɛsɛgɛ o tubabuw ko cɛ image kɛnɛma k'o ye muso image ye so kɔnɔ i bɛ cɛ min ye kɛnɛma tuma bɛɛ kulusi faralenw b'a la a bɛɛ tɛ gɛlɛya ye dɛ muso nɔgɔlen cɛ don i bɛ cɛ min ye kɛnɛma tuma bɛɛ a yɛrɛ de bilacogo ka jugu kɛnɛma kosɛbɛ a yɛrɛ muso taabolo de ye o c'est à dire ni muso ɲana dɔrɔn muso bɛ cɛ de labɛn hali i man ka sɔn mais e bɛ cɛ dɔw ye sugu kɔnɔ u ka gileki bɛ ɲɛjugu kan e bɛ kuranɛ cɛ gileki donna muso ɲɛna yan ɲɛjugu kan ka taa n'a ye o muso mago bɛ ka gileki ko la a ti b'i taa kalama sugu la a mago t'i yɛrɛ la bon hali ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ yɛrɛ a b'a fɔ ko ɲɛna a kɛra baara yɛrɛ an si tɛ si fɛ an filɛ o gɛlɛya kɔnɔ mais k'a sɔrɔ sɔɔni dɔrɔn saya mɛlɛkɛ ni moti bɛ na hali waati jan yɛrɛ tɛ dɛ e mais saya bɛ k'an bɛlɛ ala ye e ni ne di ɲɔgɔn ma an bɛɛ jigi ye ɲɔgɔn ye mais an tɛ se ka hinɛ ɲɔgɔn na an tɛ se ka hɛrɛ kɛ ɲɔgɔn ye nin bɛɛ la ko an bɛ ala fɛ o de ye kabako da ye muso dɔw bɛ yen dɛsɛgolaw ala t'u fɛ sariya b'a fɔ muso ɲɛna muso kan ka a janto cɛ ka fɛn bɛɛ la cɛ sunɔgɔ kuma a ka dumunikɛ kuma mais an ka muso dɔw bɛ yen n'i n'u fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔɔnin dɔrɔn komi cɛ ɲɛnama si tɛ den gasi fɛ cɛ ɲɛnama si t'u fɛ bon muso jugu dɔw n'i n'u fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn u bɛ den bugɔ de pour que ka cɛ sɔrɔ ja walima ka den yɛrɛ kin dɔw bɛ den kin walahi k'a ɲɔgɔnti a ka kasi cɛ yɛrɛ ka cɛ sɔrɔ ja bon den ye kalifa de ye cɛ den ma fɛn k'e la o i ni cɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ i kibɛrɛ gosi dugu la i ka yafa ɲini a ka bɛn a la muso o muso y'i cɛ yaala mɔgɔw ye ala ka danga b'i kan aw tɛ se ka baro kɛ kare kɔnɔ n'a ma baro kɛ anw kan aw n'a bangebaaw tɛ se ka ɲɔgɔn ye n'a ma aw lagosi aw n'a bangebaaw tɛ se ka kuma telefɔni na n'a ma aw dɔgɔya aw t'aw ye walayi aw n'a ye muso o muso y'i cɛ bila fila dɔrɔmɛ la daga b'i kan i den tigɛ foyi n'i ba y'i ɲininka ko a bɛ di ye a fɔ ma an bɛ yen baasi t'an na an bɛ ala fɔ kana to i ka don a kɔnɔ mais anw yɛrɛw bɛ perese an ba k'an ɲininka pour que an ka nkalon da cɛ la aa kɛ bɛ ka n tɔɔrɔ dɛ a kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen o man ɲi dɛ a dɔgɔnin dɔ bɛ yen o tɛ mɔgɔ ye k'an ka so mankutu tiɲɛ mɔgɔw ɲɛna k'an dɔgɔya i yɛrɛ bolo danaya b'i kan mɔgɔw tigɛlen b'i la i muso fɛ muso jugu bɛ cɛ o cɛ bolo i tɛ lafiya diɲɛ kɔnɔ mais muso ɲuman n'i y'a sɔrɔ dɔrɔn ala y'i taɲa diɲɛ na wa ni i y'i laban dɔɔnin dɔrɔn i bɛ don alijinɛ kɔnɔ muso ɲumantigi walayi muso ɲuman n'a b'i bolo i mago tɛ fantanya la i mago tɛ bana na non
lahara ko tɛ o n'i ye muso ɲuman sɔrɔ hali ni fantanya bɛ na muso ɲuman bɛ nin wadu de ka kuma i fɛ ni hakili ye mais anw ka muso jugu ninnu bɛ n'i tɔ sɔrɔ ja de parce que fantanya ye dafɛ dɔ de ye komi mɔgɔ mais aw t'a faamu quoi fantanya yɛrɛ ye dafɛ dɔ ye a bɛ na don sisan ka na da kɔngɔ ka don dɔrɔn ko salamu aleykum walima k'a ni su a b'a fɔ sisan ko jɔn ye Ali Sangare bon ne ko ne don a bɛ sɔrɔ ne minɛ sisan fantanya bɛ na mɔgɔ minɛ o minɛ cogo de la mais n'a bɛ na a b'a ka délégation ci fɔlɔ ka na ni président bɛ taa dugu la a bɛ mototigiw bila ɲɛfɛ olu bɛ taa mɛntiɲɛ kɛ ka kow jateminɛ ni fantanya bɛ fɛ ka don du min kɔnɔ sisan fantanya bɛ a balimakɛ bila ka na min tɔgɔ ko kasara walima cɛnni n'a ye cɛnni bila ka na n'o y'a sɔrɔ muso jugu b'i bolo dɔrɔn fantanya yɛrɛ bɛ na parce que cɛnni mana na sisan dɔrɔn i b'a sɔrɔ nin ye vendredi bilalen sisan a filɛ kuran na fantanya b'i jɔ kare kun na ka cɛnni bila fɔlɔ ko cɛnni kana don an ka so dɛ bon ni muso ɲuman tɛ ne bolo yan dɔrɔn vendredi filɛ nin ye ne taama dɔn muso bɛna fɔ ko vendredi bɔ yen ne tɔgɔ ko moto kana bi a kan ne bɛna fɔ n ko kɔfɛ n bɛ tila k'a bɔ yen sɔn dɔrɔn bɛ to la moto bɛna bi vendredi kan ka vendredi tiɲɛ n'o kɛra tɔ tɛ cɛnni donna n kun muso jugu bɛ se k'a fɔ ten ko ale y'a fɔ ne ye n ka fɛn tiɲɛna a bɛna n sɔn jago n'o kɛra an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ an bɛ kɛlɛ n'o kɛra dɔrɔn futini bɛna fara cɛnni kan n'o kɛra fantanya bɛ sɔrɔ ka na sisan o kɔrɔ k'ale pilasi bi yan mais n'i ye muso ɲuman sɔrɔ ale k'i ma ko k'a bɔ yen o bɛɛ la i m'a bɔ yen dɛ wa cɛnni y'a sɔrɔ yen i bɛna wele ko a karisa vendredi tiɲɛna koyi e dun y'a fɔ dɛ a b'a fɔ nin tɛ foyi ye sa papa an ye vendredi ye ne sɔrɔ diɲɛ yan hali bi an ka baara kɛ an bɛ tila ka dɔ wɛrɛ sɔrɔ kun nin ka nin tɔɔrɔ sa nin tɛ foyi ye e dɔn ka tɛ sigi sisan an k'an minɛ n'o kɛra dɔrɔn kɛlɛ tɛ na ni kɛlɛ ma na dɔrɔn fantanya bɛ segin a kɔ a bɛ taa yɔrɔ la parce que bɛnbɛnɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ fantanya tɛ bɔ yen walayi n'i ye muso ɲuman sɔrɔ tɔɔrɔ bɛɛ bɛ ku mɔgɔ la n'i ye muso ɲuman sɔrɔ tile kɔnɔ hali ni fɛn min y'i sɔrɔ n'i nana so f'i k'a bɛɛ kɔntɛrɛ ni k'a yɛrɛ tɛ ti lafiya mais anw ka muso ninnu f'i k'i to o la de ni dɔ y'i ka 2000 tiɲɛ dɔrɔn n'i y'a fɔ a ye i b'a fɔ k'o tɛ diyagoya ye ko ala tɛ ji to nɔnɔ la ko fo o kun ka kɛ bon a bɛ n'e tɔ sɔn ja k'i tɔ dimi ka taa a ma nɔgɔ quoi ala kira ye fɛn minnu fɔ wajibi cɛ ni muso kan a sabanan de ye ko an ka hinɛ ɲɔgɔn na a naaninan ko an ka ɲɔgɔn bonya muso ka cɛ bonya cɛ ka muso bonya mais cɛ ka muso bonya kɔrɔ ye jumɛn ye kana muso gulo bɔrɔtɔ kana muso lebu bɔrɔtɔ kana muso lagosi mɔgɔw ɲɛna hali n'a ye wale kɛ wale min man di e ye jama na kana a dɔgɔya bɔ ne ye kɛrɛfɛ karisa ne y'a fɛ yen ko ne tɛ nin fɔ sugu in fɛ i filɛ k'a kɛ sisan a ma diya n ye dɛ min ka di i ye o fɔ ye mais mɔgɔw ɲɛna kana mɔgɔw tigɛ a la cɛw muso i cɛ bonya i kumakan la ani kɛwale la hali dumuni tasa sigitɔ duguma n'a ye mankan bɔ daga bɛ muso kan o ye dimine de ye ala t'o fɔ mais anw ka muso n'i y'a dɔw kɔrɔfɔ a bɛ tile 4 kɛ a tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ a kɔrɔfɔli dɔrɔn wa n'a fɔra k'e furu ka na hali n'e filila o tɛ se ka fɔ e ɲɛna o y'a kɛra baara sa dɛ o tuma o ye danga de ye a kana to ka kɛ muso valeur ye cɛ k'i kɔrɔfɔ ye muso valeur ye cɛ k'a da bi da la ye walayi ni cɛ y'a da tigɛ i da la o ye valeur bannen de nafa si tɛ sigi la mais e tɛ se ka kɔrɔfɔ e ye jɔnni ye nin kabako de ye e yɛrɛ ni ala la kɛra cɛ i ba yɛrɛ i fa ye min da i ba kan i ɲɛna i y'o ye o bɛɛ la i ba y'a muɲu o kɔnɔ k'i wolo ka anw bɛɛ wolo o kɔnɔ an bɛɛ ba y'i muɲu ka fɛn dɔ de kɛ an bɛɛ ba sabali la ko dɔ de kan fo ka fɛn dɔ de nati ka hɛrɛ sɔrɔ mais o bɛɛ la n'a fɔra ko aw tɛ jɛni fɛn dɔ ye o tuma an bɛ baaratigɛ kɛ dɛ an ka sabali an ka ɲɔgɔn bonya muso y'i cɛ bonya i kumakan na ani kɛwale la muso dɔw bɛ cɛ wele a jamu na dɔ ye ne ɲininka a la ko yala an bɛ se ka mun fɔ o kan silamɛya sariya la nin kisɛ in ka gɛlɛn ni cɛ jamu i cɛ jamu ye sɔ muso dɔ b'a wele ko sɔ k'an bɛ mun fɔ o kan bon anw bɛ min fɔ o kan anw ka diinɛ sira fɛ anw ka silamɛya tɛ sɔn o ma tiɲɛ yɛrɛ la hali n'a y'a sɔrɔ anw ka jamana faamaw ka baara don anw ka silamɛya tɛ sɔn a ma n bɛna dalilu da ɲɔgɔn kan lahara ko yɛrɛ tɛ
silamɛw bi cɛ min filɛ o ye alakira de ye sallallahu alaihi wasallam kira denw ni kira musow tun bɛ kira wele de ko baba bila alakira de ko a ka kuma la ko muso ka denw nege u fa bonya cogo la o tuma denw bɛna fa wele ko sɔwa tari denw ye tangara ye de a bɛɛ tɛ nin so kelen ye ya i bi a wele de baba walima bonyani tɔgɔ min kɔni a kɛra tɔndo a kɛra baba bonya min ka ɲi denw kan ka min ladege denw kan ka min fɔ u fa ma e de b'o de fɔ e de ye den ɲɛmɔgɔ ye e de bɛ denw nege ka jɛ ka fa bonya mais e bɛ o wele ko kulubali ye mun ye kulubali den tɛ dɔwɛrɛ ye kulubali kɔ o tuma ne ko kulubali kuma anw denw ye sɛ jumɛn ye donc i bi cɛ de bonyani tɔgɔ la denw bɛ se ka min fɔ a ma ni muso min maloyara cɛ bonyani na i ka ɲɛnamaya cɛ de bolo o de la anw fɛ yan ni muso min gɛrɛla cɛ la kosɛbɛ u b'a fɔ o ma ko cɛla wɛrɛ b'i la alors ko a cɛko ka jugu muso o muso cɛko man jugu i bi janɛma kɔnɔ non e ni kuranɛ cɛ k'i fa bila k'i ba bila k'a ka dugu bila k'a ka so bila ka na ne ka so ka kɔnɔ ta ne de bolo kɔnɔ kalo c'est à dire kalo kɔnɔntɔn i tɛ se ka da i kɔnɔ kan i tɛ se ka da i kɔ kan o bɛɛ la ne bonyani ka tila k'o kɛ maloyɔrɔ ko ye mais nin bɛɛ ye denw ye o bɛɛ bɔra an fɛ yan e ni kuranɛ cɛ i ka ɲɛnamaya asulu lahara kiri fɔlɔ cɛ ye mais ka taa jama olu kunna ka yaada o kunna o ta cɛ de seli ma bon muso jugu tɛ fɛ musulman ka ye diɲɛ na an ka problème ye aw muso aw barokɛyɔrɔ de man ɲi aw ka conseil dayɔrɔ man ɲi a terimusow man ɲi a jɛɲɔgɔnw man ɲi parce que hali ni cɛ wulila sisan ko a bɛ muso wɛrɛ furu e tɛna conseil ɲini cɛ si fɛ diɲɛ na fɔ muso don bon muso min bɛ ɲuman f'i ye o la o ka dɔgɔ dɛ f'i ka bɛn ni muso ɲuman yɛrɛ dɛ n'o tɛ a tila bɛɛ b'i dɔ sira jugu fɛ a bɛ sɔrɔ wari b'a kun i tɛ dɔnni d'a kun i tɛ kungo d'a kun ne bɛ cɛw dɔn ni ala cɛ u wulila muso wɛrɛ furula min kɛ muso y'a ta kɛ diɲɛ don o don safinɛ 200 la a b'o ci f'a bɛ taa dɔw fili kabinɛ kɔnɔ k'a banna pour ka nafolo tiɲɛ kun disabirila muso k'a kɛ ni cɛ ye wari da o b'a ta o sabu wari b'a kun a bɛ ka muso wɛrɛ furu mais nin ye kabako de ye ala ko an k'a furu ala kira ko an k'a furu silamɛ ko an k'a furu mais i cɛ ye muso wɛrɛ furu ani cɛ bɛ jɛnɛya la kare kɔnɔ e yɛrɛ k'a lajɛ ni mago bɛ ala la ni min ye hɛrɛ ye a furu de ye hɛrɛ ye mais an nana cɛw kɛ komi wɛrɛ an nana cɛw tɔɔrɔ an nana cɛw degun fo cɛw panikɛra f'u siranna an ɲɛ an nana cɛw siran aw ɲɛ ka furu kɛ komi kabako mais or an b'an ka sira fɛ ni cɛ min ye e furu siri mairie la k'a sɛbɛn ko monogami n na muso wɛrɛ furu fɔ e ni somɔgɔw bɛ cɛ ta ka tɛgɛrɛnin fɔ k'a ban o cɛ bɛ sɔrɔ ka na jɛnɛya kɛ muso 100 la ko monogami hali kun ka gami da sɛbɛn o ma fisa ni o ye muso kelen o sɛbɛnlen don papiye kɔnɔ e kun jɛnɛya bɛ nin ko cɛ faga yɔrɔ a kɛra baara ye mais anw minnu k'an bɛ caman da n'anw wulila o baara la ani mɔgɔ fagala bɛɛ ka kan mais ala min bɛ kow danyɔrɔ de dɔn ala kira ko an ka musow furu pour que ale mando ka caya anw minnu k'an ye silamɛw ye anw b'a jigiya n'an ye muso min furu o kan ka don alijinɛ na parce que an kan ka ɲɛnamaya de kɛ k'o dilan n'an ye den min sɔrɔ olu den ninnu kan ka taa ala ka sira fɛ bon minnu ka baara ye jɛnɛya ni janfa ye ani namara ni mɔgɔ faga ye olu fana mana den minnu ni muso minnu sɔrɔ maa caman na olu bɛ t'u ka sira fɛ bon pour que anw ka se ka caya ni o ye muso furu de b'o kɛ ani den sɔrɔ an ka muso tila bɛɛ taalen filɛ nin ye alimɛtini ni pikiriw de kɛ ala da kalama muso y'o kɛ k'a sɔrɔ i cɛ t'a kalama daga b'i kan o kama ko wa den wolo ka bɔ a muso ninnu ye ni fɛn tɛ n t'a dɔn fɛn min b'o la ni den t'i wolo an bɛ na den de bɛ wolo ala y'an da kama a bɛ kɛ bon et puis musow bɛ ka fɛn dɔw kɛ cogo dɔ la olu tɛ tiɲɛ ye quoi den wolo ka jugu muso tɛ se k'o fɔ anw ɲɛna parce que ala y'o ɲɛfɔ anw ɲɛna ala ko ni ala y'a da cɛ ni muso ka tila k'a kɔnɔfɛnw da ka den wolo minɛnw don muso kɔnɔ ni ala de b'a kɛcogo dɔn ni ala de b'a kɛcogo dɔn
mais ka taa kɛ komi o doni bɛ e kelen kun non ala yɛrɛ de b'i dɛmɛ a doni na anw b'o kalama o tuma a kana fɛn kɛ cɛw tɛ min kalama ko an ka ɲɔgɔn bonya an ka ɲɔgɔn bonya muso ka cɛ bonya hali cɛ tɛ maa min fɛ n'i n'o yera maaya la i ye cɛ dɔgɔya a ma ban dɛ cɛ tɛ fɛn min fɛ kan'o kɛ wa a bɛ min fɛ o kɛ mais anw musow de tɛ se ka foyi kɛ f'i k'a fɔ wuli k'a kɛ o tuma an bɛna an si bɛɛ kɛ kuma na e furu san joli joli ne tɛ min fɛ n y'o bɛɛ f'i ye bon répétition bɛ se ka k'a dɔw kan mais n'a fɔra hali selila ji tɛ se ka k'o la fiyewu fo k'o de fɔ e ye fɔlɔ o tiɲɛ yɛrɛ la ni a ma ɲinɛ ni pili kɔni dig'an na fo an ye mɔgɔ de ye an dun bɛ ko wɛrɛ kan ka kɛ o bɛɛ ti ɲɛ fo ka hakili bila baara la wa muso a y'a kɔlɔsi téléphone in m'an bolo a bɛ se k'an ka furu tiɲɛ a bɛ se k'an ka furu barika ban téléphone ma nɔgɔ dɛ ani télé ninnu bɛɛ bɛ se ka mɔgɔ ɲɛnajɛ a bɛ se ka mɔgɔ waaju nka a bɛ se ka mɔgɔ ka furu barika ban e cɛ y'i wele ko e ka na yan dɛ e sigilen bɛ ko film dɔ bɛ télé la e tɛ ka se ka wuli ala ka danga b'i kan fo ka film ban a b'o cogo la téléphone yɛrɛ b'i bolo kɔnɔ an t'a dɔn a bɛ ɲɛni kɛ nka a bɛ cɛnni min kɛ bolo tɛ se ka kunbɛn téléphone yɛrɛ bɛ nkalon da mɔgɔ la fo ka lahara jɔ i ka furu bi tiɲɛ kuma tɛ se ka k'a la sisan e ni muso bɛ e ni cɛ dalen bɛ su fɛ dugu tilalen dɔ de bɛna téléphone ci e ma a tigi ti dɔ yɛrɛ fiyewu a fililen numéro la su 2 heures kuma e ni cɛ dalen bon a bɛ n'i wele dɔrɔn a bɛ n'i wele ni mankankan dɔ ye ka sin ka jɛnɛyakan dɔ fɔ téléphone dun bɛ a taara ka ban dugu tilara mankan dalen don cɛ tulo b'a la wa cɛ mankan don a bolo a bɛ k'a ka jɛnɛyakɛ muso de wele a fana filila numéro la ni chiffre kelen ye o bɛɛ na e ma bon e ni cɛ sɛgɛlen de la ka kɔrɔ sugulata kow ni yalankow la a dan dila dɔɔnin ni appel ni nane i tɛ se ka foyi kɛ k'i yɛrɛ lajɛ yan téléphone a y'a kɔlɔsi a la muso n'a b'a da b'a fa ni cɛ b'i bolokɔrɔ dɔrɔn ka fara ni cɛ de yɔrɔ jan na i b'a gɛrɛ i yɛrɛ la n'a ye wele pour que a ka nin wele ka jigin mais téléphone bɛ musow bolo cɛ yɛrɛ t'u sɔrɔ yɛrɛ cɛ si tɛ a muso wele siɲɛ kelen k'i b'a sɔrɔ i b'a wele ka wele ka wele n'a ma fɔ ka kuma koliji la fo téléphone bɛ kuru sanfɛ a bɛ tobili la kirikara kiri mais téléphone ninnu ji kun ye aw ma anw ka se k'a sɔrɔ mais anw tɛ k'a sɔrɔ an t'a dɔn nafa min b'a la bilen hakɛ duurunan min ye wajibi bilen cɛ ni muso kan ni ala kira ko ni kelen y'an jɛ ko furu barika bɛ ban ko ka furu sunan ni farida ko k'o kɛ kɛcogo ɲuman na bon sigi kundala ne kun ye miniti 5 fɔ nka an taara kojugu bon an bɛ fɛn in bila nin yɔrɔ in na yan ni ala sɔnna ka ɲini ni mɔgɔ minnu n bɛ internet youtube sanfɛ komi a sɔn tɛ wuya n ka kasɛti dɔ bɛ yen ko denɲuman wolo izini o bɛ furu sunan ni farida i n'a fɔ kasɛti kuma ye laban n filɛ ka kuma laban min fɔ sisan n'o ye furu sunan ni farida ye n ye kasɛti 4 k'a ka sanja dɔ la ko denɲuman wolo izini furu sunan ni farida gunu b'a kɔnɔ n bɛ min dɔn n da sera ala kumaba caman ma o kɔnɔ n b'a ɲini minnu bɛ youtube ko ɲɛdɔn u bɛ se ka yɛlɛ ka yɔrɔ télécharger n bɛ fɛ kɔfɛ a ka lamɛn n'a lamɛnna faamu caman bɛ sɔrɔ a kɔnɔ an bɛ fɛn dɔ la an t'a ɲɛdɔn wa jɛnɛya ɲɛfɔli maloya de b'o la mais kuranɛ ye furu kɛcogo fɔ ka tila ka an ni musow sicogo fɔ an ɲɛna kuranɛ kɔnɔ mɔgɔw malobali de bɛ yen mais ala ye min fɔ dɔrɔn maloya t'o la bilen ɲɛmɔgɔden kɛmɛ k'an ka du fɔ an ma maloya o la dɔrɔgu bɛ min sɔ bɛ min maloya ma k'o la dangaden kɛmɛ ka dugu ni du fa maloya t'o la mais n'i ko ka furu ɲɛfɔ dɔrɔn cɛ malo ka dɔgɔ kabako de anw b'a ɲɛfɔ baraki an mago tɛ foyi la mais parce que a kun ye an silamɛw ka se ka bɔ ko kalama pankɛrɛ kunna ko an b'a dɔn ka sɔrɔ an tɛ foyi dɔn a la o kuma dakuruɲɛ 2 tun bɛ n bolo dɔrɔn n ko miniti 5 nka an dalen filɛ nin ye fo 40 masurunya la an bɛ dugawu kɛ a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ an bɛ tila ka dugawu ɲini fana nin kɛnɛ in kan yan anw ka yirimajɔ kadɔbugu alimami usazu yaya sise surɔ a ka muso fɔlɔ fatura sitan ture ni ala ka jɛ sini 10 heures o janaja bɛ fana an yɛrɛ kan ka wajulu kɛ ni ala sɔnna sini 10 heures 9 heures kuma o kuma an bɛ dugawu ɲini a fɛ ale y'anw ka kadɔbugu alimami ye lajarabi de don parce que salon nin kalo kelen la
aga musonin jini fatura salon ni kalo kile tari kile musonin jini fatura ñina muso korobale fatura ku kalo en kile mugani fla donc sangele ni kile tani kile de buni ñonte bon minu mo sisa ko muso chama furu ko ka do na ka bora ni fla bestale fle ni sangele na anokatu na ale be muso ba ko ne bon na soro dora kunde tara be ka bara mais ni ya fodro abi ko kono de ko a chaw muso ko ka jugu am muso ko ka jugu ya o ma nyere daw amba fure nere nana moto la be no te ne ko ya kanu kana ne mo do fe malik me do soro bi so me do soro bi mais ko me moto la ka sawo ke mora sin be ka bi kram ko fe kana so ne mo nana mo ko na ko ni ahmed na soro bi re amme abane ala ka soro amme pa ma gi re fa amme do ke ka ni ala fe ala ka here kambe amme dulu mo ala ka here ke ni duye mo na wole jabi signo na ani balmo siro ala ka here kambe mari gi re amme stra min ga ala kana ji ala kana kishi ala ka suwi ja ala ka ni ko ala kana mo ala kana rabba allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إلهي وسجدي ومولاي وسركتي ورجاء رجلي وعدك الذي أتيتني يا من لا تضل بهذا اللهم نسألك أن ترد علي وهمي ووارث علمي كما رددت على مسلمه ورددت يوسف العقوبة ورددت لا سلمان كتبته يا الله الغيوب يا الله الغيوب اللهم لا تضل بهذا اللهم اجزنا شيخنا الولي سيد المترك موالو اللهم ابدي اللهم يا غوث استقل لي سيدي لا سيدي شريف عثمان بن حيدر اشيخنا الشيخ وشاكرنا اول مطلب يا ربي لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ايوه الحمد لله الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على القائل العلماء ورثة الأنبياء أن نبينا المصطفى ورسولنا المرتضى وحبيبنا المتقى والمختار من أهل الأرض والسماء محمد بن عبد الله وعلى آله طاهرين الطاهرين الصحابة البررة وكل من تبعهم بالإحسان إلى يوم ربه والكسران. السلام عليكم إخواني وأخواتي في الدين. الحمد لله رب العالمين. wala badewum fulikande ba ambulo ka ambal macef ka fo amma ani ce ayere sangare ci ayere la nde balmaya nde sinjiya nde kiliya kira mamar ko neman kisibama ako doni mbagaw wulude ye kiraw ciata bawye o bu ciata ni miye kira alayhi salatu wassalam mana sigi yoro yoro mo weli kana nyuma kedema kaw babali ka bo juguma kem wala ankram gonna le sisa kana fulike balimu na balima wala sinji wala anarne o sirakili ka bela jelen wole ka bedu sun sama kata alama kata alakira kula kata islamia kula kata dina kula jeni muso beyi tani bladon nasisa wala amba ankram ko fo ka barakata amba fo ani ce ayere doni min bila ya rabbi doni alaka ka doni nafa mai ya rabbi doni alaka ajidi alaka deumbo e yere la min be ke doni mbaw ye ka teme e yere alaka sirifu kanu mbaw alaka ubula sirifu dema mbaw alaka ubula ya rabbi immo go bala chugo mina ya rabbi alaka teme oka ya rabbi alaka anne e yere ka dugade ala bina demunu mbona alaka bele de ka dugade silamaya alaka deme kafriya alaka nagasi ya rabbi nyini fion alaka ka soro fe amana min soro alaka baraka do enana ambalma temi fe amir to ka yere tiya yere la yere kera singi nyuma ka singi ni bande ni managa faranyo singi nyo ni balma sira ka bela jile do juru plena ala ni bande tiya yere la amba fo amba ta amba fasira fe basira fe balma sira fa singi sira fe masima gasi chemi sirata wala fatma de zara malula an kora ke na balma tia ba ma kamya bora ka fe ako aunti malik ko wallahi ko mali ko aunta do wo tiya yere la ka kuma be hakimi mine bari ko dama do be kira ya fu mo gola ko na yo ko yimo muna ay jete mina ke otigla mawka ango an yere ya chama jete mina
jayra la amba fu ka wala man do ambe ko kay añu man bora so tugu min ala ka añu man do so de so man man soro ala ko ki ala ya ko ka kira ben la horma ka do horma kama salli ala salli ala do asira ala kan no an islam si jaan la ko ala ka dimsinu balo ala ko barka ala ka tamu bienu ala ko ka ala ka kira ban ko salli ala rasul sallim asawa ko abe ala ko do islam ni ala ka ko ala ka jamana jamana ala ka ko man mam na ala ko ka ala ka rasul ko no ko do barka ko wasallim jana maladi so jana yene ala ka wul bay bien fo ite na tan ngani ko santé anga ci ko ba fatu le le bien chou fi be sura fana ya o bu ya le hakina a jara ne ci na la ka jale jana kuma fo ite ne da ko a jara ne bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad fatih ma wal khatim lima sabaqa al hakim wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام